Ma Fifi, t'es domini de commander? Ah, il y a qu'un ça, comment on va être là? Ya, ya Fifi, non qu'un ça. Donc comment mon cas de commande problème faut ça là? Ah, comme il insistira. Mais chez Donita. Ani fiti Doni. Ani fanda kili. Ok. Monsieur, s'il vous plaît. Ni don na dai soro ka to Mo shi jana bi. ifala sa njowe am ni tuka fen daga mu esenda Ibe no fa ba daga nyala. Ula konka. oh na isige Ai te ka. ai san nasa Kunta nasa ai sa dun ma ba bai. ala mo san nasa Nasa. nasa ala Bebe mo te bo bia. ni me boke na chano we ne la maina ko di ne kat no ka to ko ngela na kana sagita sano ga boya Ah, okay. ina sa Bebe. Ela chega Maia. Eita, tô lá. Oh, ok. Mais ebe sera mekana ma bi foi tala ya. Ala. Ni chega me we. Mekana ma bi foi tala. Quando me atoque. Merci de. Ni so pai. Ni de cadê tu cara? Yera kali. Já tu me eu política. Mena datu sama si tena sa bebe. E depois não nega da mulher. Foi te. E gala será bonita do boca de ni malada cara. Mena to contribution de. Bebe ne lu bora me bara ma dum ku la wala mo ke nyele. Para ma. Akai. Jolo. Ah. Ini kan lo. Ah. Mena la sabe support don de la. Okay. Ah. Ini la cara. Untuk kau kata. Bebe, Amaya. Okay. Ay, Chérie. E ga muni tunna. ay, ne buke yare ni nga clear. Ayo ayera. Ah, okay.
Anka. Motor ni Messi salonu. Abla, Messi de la sola ya. Ay, Messi tiene que solo. Ni de Messi casa yi. Na kasaro. Ni de Messi casa yi. Akli na fo. Lu na ba flan sa. Ibu mamu na fe ya so. Ya so ho. Yen to sa. Amargale. Ay, bebe te so. Ema fo la que es que bla mena. Nyabla. Ndu suka se lo ga man signa. Ndiriye. Yindi suka shi mun suka shi ko de la so mo ne. Eta kata. Ay ne to kalama. En ne be dama ko fa no wuli no fe ke suka shi ne to kalama ne mi e furum so e. Ha? O fa ye to ko ni. Kai sa kai. Mo chega de un kala kala na mo so le no ma che. Nta tekla. Eta te kila. Aton kelem. Tas akan. Sigatin bete kata ai. Yo kwani baro bite ko ni. Yo bola ma fiu. Awo. Apa ne be? Jume. Sigatin pa ne. Kelen dal na tile bono. Nta tola fleni. Ngana so ye nga so na ya fura na joshi. Ka uslan do abono. O da banene ka tla na nyega ko tukun. Ka glan fense tukun. Ne na so na ke. Wallahi bebe ne na so na ke. Abe da wala kamali. Mo gola mo ndani. Ona ne gara minete. Ele ne fusa. Nte. Não tô esperando. Ninguém me dá como a net com a lebre. Electrolux musow ka cɛɲa sankɔrɔtala minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu min na. K'a daminɛ tuluw, parfɛn dagabanaw, mɛsiw, kunnabiri cɛɲumanw fo ka taa se an ka fini dontaw ma. O la sa ni mɔgɔ min mago bɛ an na, an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ kura ma ka ɲɛsin Hôtel Yoma Beleza ma. An ka nɛgɛjuru siraw fɛnɛ 79 30 24 20. Electrolux dongo do cɛɲa. Fes Freshi bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna la, a bɛ sɔrɔ Abidjan, Sénégal, Burkina Faso, Ghana, Guinée Conakry, a bɛ sɔrɔ Mauritanie fana, ka fara o bɛɛ kan a bɛ sɔrɔ Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Togo fo ka se Benin ma. I Fes Freshi ye Dante farafin ka cɛɲa ani dawula la. Ka fini ɲuman dagabana don fo bɛɛ lajɛlen ka aw filɛ wa ɲɔgɔnna tɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ. Top class groupe new an ka taa. Ma Fifi, te dumuni dɔ commandé? Aya kan sa ko ngobere tinina. Ya, ye Fifi ka no kena sa. Dɔ commandé mun ka te commandé problème fosi t'a la. Ah, comme il insistira. Me share doni ta. Ani friti doni. Ani fanda kili.
Ok. Monsieur, s'il vous plaît.